Bi ye tɛnɛn janvier kalo tile 19 san 2026, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati ale cogoya la. Kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. An bɛ bi kunnafoniyaw ni ka olu daminɛ ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goyita ale ka Laginɛ taga kɔrɔfɔ olu ye. A kɔni ye i kunda Laginɛ jamana kɔni kan sibiridon ni o bɛnna janvier kalo tile 17 ma san 2026. A taara Laginɛ jamana o kɔnɔna la, fɛn min ye Laginɛ jamana ɲɛmaa ye ni o ye général d'armée Mamadi Dunbiya ale ka sigili kɔni ye Laginɛ jamana ɲɛmaa sigi kɔni, a taara ni ka o baaraw ka olu kɔni kɛ. Laginɛ jamana ɲɛmaa a ye wele ni ka o lase farafinna jamana ɲɛmaa caman kɔni olu ma, min dɔ kɔni ye fɛn min ye Rwandais ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye Paul Kagame, ka taa se Sénégalais ka jamana ɲɛmaa ma ni o ye Basiru Jomaye Faye ye, ani Mauritaniens ka jamana ɲɛmaa ni o ye Mohamed Ould Ghazouani ye, ka taga se Sierra Leone ka jamana ɲɛmaa fɛnɛ kɔni ma ni o ye Julius Maada Bio ye. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goyita, yan'a ka i kunda faba kɔnɔna kɔni o kan, ani maliyɛnden minnu sigilen bɛ Laginɛ jamana o kɔnɔna la, a n'olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Kɔrɔfɔ min bɔra o la, aw ni an ka jɛ ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka président Doumbouya fo, sabula da kan a ye wele bila n ma ko n ka na a ka sigili la élection bannen, sabula da kan a ye garisɛgɛ sɔrɔ a kɛ président ye. Donc n bɛ a fo la dan tɛ foli min na, k'a fo maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la, sabula da kan Guinée ni Mali ye, o ye an bɛɛ ye jamana kelen de. Depuis an ka président kɔrɔw Sékou Touré ani Modibo Keïta, olu ka jɛɲɔgɔnya o ma dogo mɔgɔ si la. Hali bi, ka daminɛ o tuma na fo sisan, ani Guinée bɛɛ jamana kelen de. Donc hukumu kɔnɔna la, a ka kan ne ka wuli ka na ka na ni président sigi la, n'o ye président Doumbouya ka sigili ye. N'i y'a jateminɛ fana, tuma min na CEDEAO ye gɛlɛya bin Mali jamana kan, n'an b'a fɔ ko sanction, Guinée ka jamana a bɛ jamana fɔlɔ-fɔlɔ fɛ minnu bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye, u ma sɔn, u b'a kɔn e k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ Mali jamana ye. N'i y'a jateminɛ, waati kɔnɔna la, jamana caman y'a se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ, mun b'a to gɛlɛya bɛ na an ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛna se k'an dɛmɛ cogo min na. Mais Ala ni président Doumbouya ka wuli ka jɔ ani Guinéenw ka wuli ka jɔ, timinandiya, u ka faso kanu, u y'an dɛmɛ gɛlɛya waati kɔnɔna la. Ka tila ka foli fana bila maliyɛn minnu bɛ yan, an y'u an kumana, u ko u bɛ basi t'u la yan, u ma gɛlɛya foyi foyi fɔ. Bon, an fana y'a ɲini u fɛ hali bi k'u ja sigi ka ja, ani k'u fo fana u ka wuli ka jɔ la, sabula da kan olu de bɛ yan. Gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ, an bɛ ka se ka sise kɛ ka jatigɛwale kɛlɛ kɛ, ka baara fana sigi sen kan mun b'a to an ka jamana bɛ yiriwa cogo min na, n'an b'a fɔ Mali kura ɲɛta sira ka bɛn san 2063 ma. Donc o ye projet 11 ɲɔgɔn na. San natɔ la, ni kilo natɔ la, an bɛn'o bilasira. Donc a ka kan k'o fana ɲɛf'u ɲɛna, ka ɲini u fɛ hali bi u fana ka jamanaden tɔ ninnu, u k'a bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna. A kun ka d'an ye an ka se ka kuma ni jamanaden fanba ye, mais waati n'a koron na, an ma se ka kuma ni caman ye. N'Ala sɔnna, n'Ala y'an garisɛgɛ don wɛrɛ la, n'an nana, an n'u bɛ masala kosɛbɛ. Hali bi n b'u fo u ka wuli ka jɔ la, ka Guinée bɛɛ fo. Hali bi Ala ka an kan bɛn, Ala ka an to ɲɔgɔn ye. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées ye, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuruni larawuli ale senfɛ, ni o kɛra janvier kalo tile 16 san 2026, u kɔni ye garan da banbaganciwale tigilama caman de la tilelafanatɔw kɔni dunna wagati min na, ni o bɛnna janvier kalo tile 16 yɛrɛ kɔni o ma. A kɛra an ka jamanaya kɔnɔ yan fanfɛla ka taa se a tilebin yan fanfɛla kɔni o ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya Sarafele. Sarafele ale bɛ Mopti mara kɔni o la, banbaganciwale tigilama caman kɔni fagara u fɛ. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ale ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la halisa, a y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye janvier kalo tile 17 ye san 2026, an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanfɛ pankuru larawuli senfɛ tuguni, fɛn min ye banbaganciwale tigilamaw ye, a kɛra Tasubarate. Tasubarate ale ni Abakar ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 19 o bɔɲɔgɔnko de don. Nin dugu kɔfɔlen in bɛ Anderamboukane na o lamini na. U ye banbaganciwale caman de kɔni dankari olu ka bunahadamadenya o la, an'u ka katakatanin kelen, u y'o fana kɔni ni ka o tiɲɛ. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ka fɔ la, ko bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi, ka sababuya kɛ banbaganciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, u bɛ u ɲini ka don u nɔfɛ. A Seyid Usumana Sherifa Madani Hayidara ale ka juma kɔrɔfɔ olu senfɛ. A kɔni y'a jira maliyɛndenw na ka fɔ ko a donna an ka jamana marabaaw olu kan walasa ka se ka a yɛrɛ ka fɔ la, a kɔrɔkɛ ni o ye Imam Mamudu Diko ye, jamana ɲɛmaaw bɛ se k'a bila a ka na jamana ale kɔnɔna la cogoya min na, ni o ye a faso ye. Imam Mamudu Diko min yɛrɛ kɔni ni ale bɛ Alizeri jamana o kɔnɔna la, a bɛ waati jan bɔ i n'a fɔ bi. Haut Conseil islamique ɲɛmaa, a y'i banba kuma in ale kan kosɛbɛ, k'a bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mamudu Diko ale ka segin ka na Mali kɔnɔna la. Ne y'a ɲini an ka faamaw fɛ, n kɔrɔkɛ min bɛ kɛnɛ ma, n'a bɛ fɛ ka na, ne hakili la n'a ma nacogo sɔrɔ, ne taara intervention na an ka faamaw fɛ, u k'a lajɛ n kɔrɔkɛ ka na. U ma kuma jugu fɔ n ye, mais ni faama saba sigira, n donna a bɛɛ kan, a y'a to n kɔrɔkɛ ka na, a ka bɔ tunga fɛ, a ka n'a faso la. O kumaw janyana, an ye kuma caman fɔ o la, n tɛna o fɔ yan, mais n y'a f'u ye, a bɛɛ ye kelen ye, a y'a wele a ka na, a y'a garanti fana, n'a nana foyi kana k'a la, mais a ka fɔ a ye, a i nana, i bɛ faso kɔnɔ, an ka dan yan, an ka baara kɛ tan, an ka faso bɔ nɔgɔ la, an ka faso jɔ tan. N ko n'o fɔra a ye, an bɛɛ bɛ jɛ ka faso in dɛmɛ an seko la. N ko mais ni min ma sɔn o ma fana, ayiwa, faso bɛ yen. Sibiridon ni o bɛnna janvier kalo tile 17 ma san 2026, Aspiration des femmes ni ale ɲɛmaa ye madame Ɲagate Kunbati Jɔku ye, ale ka journée tako 8nan olu baaraw kɔni ɲɛnamayara centre islamique o kɔnɔna la. Ɲinan ta kɔni tun talen bɛ ka bila minɛn min kɔnɔna la, o de ye réseaux sociaux kɔlɔlɔ min bɛ a la an ka du olu kɔnɔna la. Kɔrɔfɔw kɔni olu bolila fɛn caman kɔni o kan. Nin journée in yɛrɛ kɔni, maa caman de kɔni bɔra ni ka taga a ɲɛnamaya. Journée min yɛrɛ kɔni ni Kunbati, a kɛra nisɔndiyaba ye ale kɔni bolo. Aw ni an ka jɛ ni ka Kunbati ale ka kɔrɔfɔw ka olu lamɛn. An ka wulada in na lajɛrɛ bɛ an ka huitième édition kan. San o san, n'an ka butigi ye san kelen sɔrɔ, Kunbati ka butigi fɔlɔ, nin y'a san 8 de. San o san, ni butigi ye san kelen sɔrɔ, an bɛ journée dɔ de organiser ka musow ka conseil di musow ma, ka musow dusukun lafiya u ka foyer kɔnɔna na cogo di, gɛlɛya misɛnnin min bɛ furusow ni ɲɔgɔn cɛ, gɛlɛya bɛ se ka ban cogo di. An bɛ kuma o de kan, ka conférence sigi, k'an ka butigi produit bɔ k'u exposer, k'u bila promo na. Musow bɛ bɔ, an bɛ conférence wele. Komi i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min, ladilikan dɔrɔn de bɛ di musow ma. Muso o muso n'i nana kɛnɛ in kɔnɔ, hali n'i ka mariage bɛ 40 ans na, i bɛ segin ka kɛ kɔɲɔmuso kura ye. An b'o de la kɛnɛ in kɔnɔ bi. Bon, huitième édition, ne ɲɛ b'a la, a taabolo ka ɲi, malgré que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ, essence kow ni fɛnw bɛ, mais o bɛɛ la musow ko k'an ka bɔ. Nin b'a jira k'a fɔ ko furu ka di musow ye, u ni dɛmɛ ka kan. Ne b'u fo dɔrɔn de. Weleweleda min bɛ n bolo, san o san ni Kunbati ka journée in wulila, mɔgɔ si ka i yɛrɛ kɛ den kɛrɛfɛ, bɛɛ lajɛlen ka k'a la, bɛɛ ka bɔ ka na kɛnɛ kɔnɔna na, u ka na an k'an ka furu kurakuraya kuma bɛɛ. O welewelekan de bɛ n bolo. Hakilina min ye n bila, ne Kunbati ka laɲini de, kuma bɛɛ cɛ ni muso ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i ko téléphone ni chargeur. Ne ɲɛ b'a la, couple sisan, hali n'an bɛ so kɔnɔna na, baro tɛ ka kɛ fosi. I bɛ taa sɔrɔ bɛɛ bɛ ka occuper i ka téléphone na, muso bɛ ka occuper téléphone na, denw bɛ ka occuper téléphone na. Ne y'o yɛrɛ jateminɛ. Ne dun ka baara ɲɛsinnen bɛ furu dilan de ma. O de la n ye ɲina an ka kuma nin kan, walasa furu bɛ se ka sinsin cogo di, dɔ bɛ se ka bɔ téléphone ko degun la cogo min. Awɔ. Émission in tako 8nan, an bɛ se k'a fɔ ko tabarikala. Salon tako 7nan ani 8nan, danfara b'u cɛ, parce que n ye jama min ye yan, o b'a jira k'a fɔ san o san dɔ de bɛ fara ale ka jama kan. Et puis thème min taara ɲinan, thème ɲɛnamanba don. Donc Kunbati, an bɛ foli de d'a ma k'a encourager a ka nin baara in kɔnɔ. Ni san 8 ɲɔgɔn fila fo saba, Ala ka jira an kɛnɛ la. Wala n bɛ welewele kan min ɲɛsin muso ma, o ye surtout thème in kan, aw ko hakili to a la. Fɛn min ye thème in ye, a dabɔra muso yɛrɛ de ka ɲali kama. Kɔlɔlɔ min bɛ réseau kan na ani nafa min b'a la, an ye dɔɔni fɔ a la bi. Aw k'a to nin kɛnɛ sugu kana fɔ aw kɔ, parce que nin kɛnɛ sugu de b'a to aw bɛ fɛn caman faamu, aw bɛ fɛn caman dɔn. Donc n bɛ wele bila n ka musolakaw ma, aw ka hakili to Kunbati ka nin événement ninnu na, aw ka na a la, aw bɛ faamuyali caman sɔrɔ a la. Vraiment, a ka ɲinan thème nin, n b'a fɔ a la k'a waleɲuman dɔn. Ala ka faamuyali ko duman d'an ma, Ala ka lamɛnni ko ɲuman di minnu fana bɛ ka anw lamɛn, k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Korokaw olu fɛ yen nɔ, fɛn min ye taji ye, ale ye litiri o tun bɛ ka feere kalo tɛmɛnen na sefa wari 600. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔni, dɔ bɔra ale sɔngɔ la, a bɛ ka feere sefa wari 400 feerekɛyɔrɔ caman kɔni o la. Dɔ kɔni bɔlen taji ale sɔngɔ la, a kɛra nisɔndiyaba ye maa caman bolo, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa bolola baarakɛlaw. Olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu na se ka dɔɔni dɔɔni kɔni ni ka o kɛ u ka baaraw olu la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko koro kɔni ale tɛ ka taji o sɔrɔ a bɛ kabi septembre kalo tɛmɛnen kɔni san 2025. An bɛ taa segukaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Sebugu. Sebugu dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen nɔ, ni o y'u ka CSRéf ye, ale kɔni dɔgɔtɔrɔso da la, denyɛrɛnin kɔni ni musomannin kɔni don, ale kɔni de yera CSRéf yɛrɛ kɔni lakɔlɔsibaa o fɛ u ka da yɛrɛ kɔni na su nɛgɛ kanɲɛ 21. O wagati denyɛrɛnin kɔni ale taara fili a ba kɔni o fɛ. U y'a minɛ ni k'a don bɛrɛ la fɔlɔ yanni ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko olu kɔni na. Den yɛrɛ kɔni ka kɛnɛ, basi foyi tɛ a ni na. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura, ni o ye logements sociaux ye, i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logements sociaux in ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logements sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. Uganda jamana ɲɛmaa, ni o ye Yoweri Museveni ye, Yoweri Museveni, karidon, ni o bɛnna janvier kalo tile 18 ma san 2026, commission électorale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ye san sɔrɔ, kɛmɛsara o kɛmɛsara 71 kɔni o sɔrɔ. O b'a jira k'a fɔ a kɔni ye jamana ɲɛmaa ye ko kura kabi jamana ɲɛmaaya la, a bɛ san 40 bɔ bi. Nin ye a ka jamana ɲɛmaaya tako wolonwulanan de kɔni. A si bɛ t'i jɔ san 81 na. An bɛ taa ntolanci ale bunakun kan. Sénégal la, ale kɛra champion d'Afrique ye kunun janvier kalo tile 18 san 2026, CAN Maroc 2025 ale sira fɛ. Sénégal ni Maroc kɔni karila ɲɔgɔn na, a labanna 1 kanangolo na. Sénégal kɔni ale ye champion d'Afrique, nin y'a tako filanan ye kabi san 2021 ni a kɔni tun ye coupe kɔni o ta. Nin baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna décembre kalo tile 21 san 2025, CAN Maroc 2025, n'a kuncɛra kunun janvier kalo tile 18 san 2026. A kuncɛra Rabakaw olu fɛ yen nɔ, u ka ntolanci kɛnɛba min bɛ yen ni a bɛ wele ko Prince Moulay. Fɛn min ye CAN Maroc 2025 ye, ale kɔni laban o ma diya fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛlaw ka kunnafonidilaw kɔni na hali dɔɔni, ka sababuya kɛ Mohamed Sumare ale ta na janvier kalo tile 14 san 2026 Rabakaw olu fɛ yen nɔ. A ka janajaw olu kɛra kunun kari. Somɔgɔw ani teriw olu kɔni taara bila a dayɔrɔ laban kɔni na. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka badabada dali nɔgɔya. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw, ne de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw olu la. Tunga Lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma donba ye. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, ni wagati in na, Tunga Lafiya ale ka programme kura bɛ sen na, ni o ye logements sociaux ye. Logements sociaux min n'u bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ani Jalakɔrɔbugu. N'i bɛ fɛ i sen ka ye Tunga Lafiya ka nin logements sociaux in na, dossier dɔw bɛ yen i ka kan ka olu kɔni ni ka olu ɲini ani i ka kɛ sarata baara o la. N'i ka dossier tɛmɛna, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban k'a clé d'i ma. Kalo 5 kɔnɔna la, i bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Tunga Lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama ka taa se maliyɛndenw fɛnɛ kɔni ma. Aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.